nta bi ko mba ke mawludu ka fenka min ye kutubawu ye derisu nye caman ke mawlidi kola bi mba fe ka kuma ke min ka mawlidi ke bagaw subuha munun b'u bolo n'u be mɔgɔw ɲagami n'u ye k'u kɛ komi delila k'a sɔrɔ delilaw tɛ sani ka don kɔnɔ fɔlɔ wa inna min jumlati ma ahdathahu an-nas min al-bid'a al-munkarati al-ihtifalu bi dhikri mawlid an-nabawi fi shahr rabi'il awwal fimmi ni min jumlati ma ahdathahu an-nas abe fen kono fen mugu ye fen kura munun do dina la anu ye bidia kone munun do dina kono abo ko kono ni nye ciden ka bangeli feti bo kono ko kura munun do na dina la bidia kone munun do na dina la cide ka maulidi fetili bo kono wa hum ube maulidi minke arabil awwal tanifulana وهم في هذا الاحتفال على أنواع مؤمنون بني مولد فتين كي وفناي كاليتي تشامندي فمنهم من يجعله مجرد استماع تقرأ فيه قصة المواليد وتقدم فيه كتب وقصائد في هذه المناسبات دوكم مولود كتشغو ale be jamaw de fara ɲɔgɔn ka dɔrɔn ka min ye taqraw fihi qissatul mawalid ciden ka bangeli qisaw abo ulu kala abe kutubaw kala ala abe qasidaw munu ni ciden ka bangeli la hala be ɲɔgɔn ta abe ulu kala kono do ka mawlid ke cogo ye ninye o munu man yasnau ta'aman wal halwa wa ghayr dhalika wa yakhdumuhu liman hadara ko dɔw fana ka mawlidi kɛ cogo ale be dumuni de tobi dɔrɔn a ka so kɔnɔ ani mifɛn dumanw ni mɔgɔ min nana a ka so kɔnɔ mɔgɔ min nana fɛ a b'u ta k'u d'i ma k'i la dumuni ka mifɛnw d'i ma dɔw bɛ u ka mawlidi kɛ cogo nin dɛ o minnu man yuqimuhu fil masajidi dɔw fana ka mawlidi kɛ cogo u b'a kɛ misiriw de kɔnɔ o minnu man yuqimuhu fil buyuti dɔw ka mawludi kɛ cogo olu b'a kɛ u ka sow de kɔnɔ olu minnu la yaqtasu ala ma zakara dɔw fana bɛ an ye minnu fɔ ten olu t'u ka mawludi tɛ dan nin na dɛ fa yaj'alu hadha al-istima' mustamillan ala muharramati munkarati olu b'u ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ dɛ haramuw b'a la kɔkɔnɛw b'a la cɛw ni musow bɛ ɲagami ɲɔgɔn na u bɛ don kɛ u bɛ dɔnkili kɛ wa amalu shirkiyati udo be fulan ka foya baraw ku kam mawludo la kal si qasati bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ne ka dama ka sini cidenye ani ka ciden wole ani ka deme ni ciden fe ko ciden ka ulu de mu ka jugu ka una nyogona do ka mawludi kere yere yo ode wa huwa akonni fulede mawlidi fulede bi jami anwa'ihi wa ikhtilafi askalihi wa ikhtilafi maghashir fa'ilihi la sakka ولا ريب أنه بدعة محرمة محدثة أكون مولود كيتشو كيرا تشو أنونيا تشارا تشو أكيتشو بورا نيون كرو تشو مولدي إيوا فيتي بغا مولدي فيتي بغا وكان لا نينو بورا نيون كرو تشو أكو شيكاتا لا كو مولدي كو بديا ديدو حرامو ديدو أحدثها الشيعة الفاطميون بعد القرون الثلاثة المفضلة Shia munun bu dambe kata Fatuma ma rafidaw ko ulu de ye mauludi do dina kono ko jamakulu saba min ye tiren ka jamakulu fasamante ulu talen kofe li ifsadi dinil muslimin uyado Shia udayi do dina kono pour ka silama ka dina de tinya wa awwal man ajharahu ba'dahum al malik al mujfar abu sayyid kankaburi Shiyawun Fatimiyunan ulu de maulidi do dina kono hijira sankeme nanena ulu fana temenen kobe hijiriya asanduru na ube woro fulana ni masake fana nana ka kura ya iraqi dugube ko iribiri عليه أقرأ قرآن في آخر القرن السادس
أو أول القرن السابع الهجري كما جاكه المورقون كابن قلكان وغيرهما شو تاكوفي من ملك مجفر ودي مولد بريا كرا كرايا دوكو هجريا سانورنا دوكو سانولون فلنا فلو علي ديا كرا كرايا كا نيغا كوسوبي كا افرادينا كا كومي شو تاكوفي كومي تاريخو تيغو يافو تيغومي دونيا نينفو نينكوما دونينفو شيخ صالح الفوزان أكا كتابو كنو كو كتاب حقوق النبي صلى الله عليه وسلم بين الإجلال والإغلال دافي كمي أني بسبا أني كنوتو شيخ صالح الفوزان يكون مولودي كي تشوكو نمان تالا أمو كي موديلي أيا كي تشوكو تشوكو aya kella halala moduli kelaw kala ni bora ni ngoro chogo nyumanta sila ko be harama be bidia abe kokura ni dumuni de tobiyo ninka dembaya nka sokono yo nka sure fana de chaya nka sogo de kalao abe bidia be haramu ete chiden ka bangeli kanu ka sebo bo ita kanu kayo abubakar munu yenu kewa umuke bon nambora yorola subuha munu bolo parce que wakati chaman timbolo subuha folo maududi kelaw ko ni chiden ko iyyaku muhaddasatil umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalal fi nari ko ni chiden ko mbawma akana kokura do dina kono kokura be bid'a be fili be tasuma de kono ko chiden kante bid'a nyumama ko chiden ka ko akambe bid'a jugudema ko donu ke bawo do sorola ko bid'atu hasana be bid'atu shay'atu be ko bid'a nyumam be bid'a jugube ko donc mawlidi ko bid'a nyumam de do ko donu ke bawo do sorola ko uye bid'a tila kata tila yoroma durure hakam islam khamsa ko bid'a do be ko uye haramuye ko bid'a do be o keliye wajibiye ko bid'a do be o keliye mustahabuye ko bid'a do be o keliye mubahuye ko bid'a do be ko ye makaruye ko bid'a ni qualité durude ko demu ka do yofo ko donc mawlidi be bid'a ni mawdela o jabu ye munye doni ke bawo yo jabi u ko mugo shite arabu kando ka cidembo mugo shi konnon jalente kata manton maka cidembo mugo shite ewa ciden kam manton ka herafe ka cidembo mugo shi me wala lente kumala ka cidembo mugo shi kala lente ka cidembo ciden do ko wa kullu bid'atu dalala wa kullu dalala fi an-nar wa ko kullu min fulani yastafid al-umum ni ciden ko kullu arabu kanna kullu ko abbe bid'a be ciden ko bid'a be jombe arabu kamme ka cidembo jombe se ka wala walenke ka cidembo jombe kunanje kata mantuma ka cidembo awa ciden ko bid'a be fili donc anyu jabi ni yorola nyumante bid'a la donc ba mun min ko bid'a nyuma be bid'a jugube yu kata wura nyumante bid'a la donc ba mun nye bid'a tila kata ewa durula u kata wura nyumante bid'a la kullu bid'atu dalala ciden ko bid'a be fili ni ka subuha fulo jabuye uka subuha fulana uko koni maulidi keli ko sunna nyumande do o ciden ko man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al qiyamah wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a falahu wujruha wa wujru man amila biha ila yawm al qiyamah ko ciden ko ni mo minye sunna nyumando dina kono ko ika baraji biye ani mugo ye sunna imbara ikofe abaraji baye ko maulidi ye sunna nyumande ambu jabi anna sunnatul hasana takunu fima lahu aslu fi shar'i sunnatu hasana ye minye lesiri be min nasariyala obafu min mako sunna nyuma lesiri be min nasariyala misali la komi sadaqati po hadisa nyire nana ode mugo dode nana chide mamadina haju tigu dero niyu ye tanke fantanya mimbola e yerebe hinnaula wuruna na chiden defe o ya soro fi sidrin nahar tilegamfe chide sallallahu alaihi wasallam ayekutu babbali lenka tanke chiden yu yella alaminna ni de gumbola fantanya kama
hinna cide mina fo nyaw yele mana aye kutuba kala kon mo kana ni saragati jonna kan nunu ewa saragati ken nunu na segem buka sey babu sigile to ranyoga shima fenke folo ceedo sigile jama cela wulila tara ka sokono atara boro do falenta drahimela wurije ana nale soni atege tumbe desha koro tanka ka giri ana nana kada ko ciide nyindi alama ninkele doro sheba be wulila de tuulu yen nin take doro de wulila nimbeta tamarota nimbeta ewa wodeta nimbeta sanudeta nimbeta wurigedeta nimbeta finideta be tari ka sokono kata fendo nyine kananai ciide nyaaye sanu be to ñugon ka yoro dola wurge be to ñugon ka doro fini be to ñugon ka balo be to ñugon ka ciide ni sonjera ñaw yeden kura awa ko man sanna fil islam sunnatu hasana mana saragati boye islamiyya lesiri be saragati bola islamiyya la ne tanke be sigilen tora ninche folo tara ka ke be ya la dege be teri tata ciiden kam do odema no mawlidi ye bidiya de sunnate janko nati sunna ñuma bidiya de do sunna ñuma yede lesiri be minna dina la lesiri te mawlidi la dina la mawlidi te sunna ñuma ye mawlidi le togo ye ko bidi atu munkara ko bida kone ninye ka subuha fulanay uka subuha sabanna uko ko sehihu asalendo sebon uma mawlidi ke tabino uma mawlidi ke tabina kuluma mawlidi ke komme ulu ku ulu ni ciden ka français ma janya nyona ulu manyina ciden ka ko ulu senkoro ko ulu ma hatagiya uka mawlidi ke ko an ulu ni fuliyen ka français janyana ande kanka mawlidi ke puran hakili ka jigi cidena nuni uka subha doye don ka bawo yen jabi anna bawd al musafat jamaniya bainana wa bain rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yubarrira li ihdath fi din ma laysa minhu ka fu an ni ciden ka français janyana o ta la daga nye kwanka fendo dina kono minta kono ka fo ni ciden français janyana o ta daga nye kwanka fendo dina kono minta kono sebo dorontew mu ko sebo nu français majan sebo tabina al qurunul mufaddala ciden kam manto la ninjama kulu de kausa ciden kam manto be yo fokata lara donc nu uluma ñogon dala jemminke uluma feti minke uluma mawlidi feti minke mununde an kan no bina bagay nan kan kun no mina katugo ko tanke munuma minke ate daga wunya an ko ke dina kono ante ciden fe kateme nununga mun groupe sabo imbe ciden kanu be ciden fe kateme anka ante ciden te fe kateme uluka ciden kanu yere de kanu haqiqani dankani haqiqai donc uluma minke ko batodo ko ciden kanu de ate daga awni anko ke ka fo awni ciden ka français janyana ota la daga ni anka fendo de dina kono minta kono donc anka jama kulu saba inde la daga ni sabana jabwe uka subuha ewa nanina qalu lagad jahara al-bid'ah kaseera hasanatan aradiya bihi ulama al-islam wa sara alayhi al-muslimun ila yawmina haja ko kunniya maulidi biwa feti ko lubake ko bidiya chama ko kura chaman temena ko tuwan doni ka ba munun temena silama wala ko kura chaman temena ubolo mu ye ninke ka sabati mi ko tunte ciden tilela ko minni umar ibn khattab ko salatu tarawih sungalo salli ko umaru ko ewa ciden tilela jamatun te faranyon ka salli ko bakar tilela jamatun te faranyon ka kalima me kelembo ko la salli misiri kono me ko umaru tilela ko aye mugo faranyon ka ko sallira ko tunte ciden tilela ko fana ko umaru ibn khattab ko minye ewa musobila sariya do ko umaru ya sanse ko tunte ciden tilela ni ka musobila bila ko saba kelende do ko umaru tilela yake sabai ko tunte ciden tilela uyo o fana fo ko abubakar wa wasara ali rasulullah wa abubakar bon ko ciden ko be umaru fule ka wa bilal min fule ni aya sabati ani tarawih amake abu ciden maka abubakar maka umaru yake min te fulewa ko muallafatu qulub ko ka jakata ka duma ko umaru yo o fana bi ka boy ko usman ibn affan fana
ko ayo qur'ana fara ɲɔgɔn kan ko ciden tile la ko qur'ana tuma fara ɲɔgɔn kan ko nunu tɛ bidiya ye ba ko nunu ye bidiya de ko nunu dawni kama ye nunu ke ko wala kwari maulidi fana ko na ya sere amaka ciden tile la ko nunu ya ke ko fenta la ko nunu ye bidiya de ko ulu kera ambu jabi ni yoro la salatu tarawih min fulani nye ciden ya ke tile saba su saba salatu tarawih ciden sarira ni jama'a su saba sunani na ciden mabbo jama'a tara misri fatto ciden mabbo kana fo fajiri tuma ye fajiri sallinu ye akwa aye minke nya yede nyame me nisrana de ninne dumena ka sungalo sallinawo ye jama'a la misri kono akana ke wajibi en kam manton ko de yato ne yato ye ciden ya toye wa abakar tilela ya toye umaru tilela aya nyana maya donc an ba fo umaru ma kokura do dina kono ciden ya ke ka koro umaru ya nyana maya de ama kokura do dina kono sungalo jama salli umaru ma kokura do dina kono ciden ka sunna de do atum bilala ko do kama umaru ya do hari ninne ya ka tisika ke wajibi abete sunna ya de la umaru ya kura ya a chokola o ninye ewa muso bilali ulu ye de shewa ewa kidaya mini ulu ye kiri de obe silamiya sariya kono obe silamiya kaida kono ninye masake kiri do niya ye ko hada madon bake ka jafarinya katama uba fo saddo jarayi ka kodo ke pour mo ja kana fariya kata kodo ma lesiri bo fana la dina kono o te ko kura de umaru ye ewa furu aka masaila munun fana sanse ku yelema o ruduna nyamariya dira masilamiya sariya kono de lesiri bo la dina la minye ka qur'ana fara ɲɔgɔn kan usmana ka qur'ana fara ɲɔgɔn kan min nuko o make ciden tilela qur'ana tumbe sabe lesiri bo fana law qur'ana tumbe sabe ciden tilela me atuma fara ɲɔgɔn kan gafe kelen de kono me wahu sebe bagu de tumbe ciden boro o ba sabe ni aya min jigina sura min jina ba fa ya sebe ni yorola atumbe sabe me ka fara ɲɔgɔn kan gafe kelen kono de make ciden tilela donc o te bidiya lesiri de bo fana la parce que ciden yere tilela atumbe sabe kele fulanna abubakar ye ewa umaru ye tarawih min kewo umaru ye ewa bilali muso bila sariya min sansewo ani usmana ye min kewo ciden ko cogodi ha alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyina ciden ko bawma ani ne ka sunna mina ani ka kalifanani sunna ciden ka kalifanani nu ulu ye min ke donc o te bidiya mais aya yiranna yoro la ke kitabu kono ko kalifanani kele kuye maulidi ke aya yiranna te ateo yo mais munu fure ka kete ciden ka kalifanani de nunun ten awa ala ko qur'ana kono fa in tanaza'tu fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli ala ko nayi nyogon soso minna aya sabi kata ala dema ana cide anyi qur'ana la jan sagira kata qur'ana ka laje amma maulidi de la ya kono an sagira kata hadisa salihu na ko laje amma maulidi de la ya kono ne ka fo umaru ye jama faranyon ka tarawih la ube usman ye qur'ana faranyon ka o tese ka o bolo de la ayata de la ni qur'ana ni sunna de la ni nyen nani na duruna ewa ube afo ukasubu hala qalu hal tamna'una dhikra allahi wa qira'ati shirati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko yala ni an ko maulidi fetiye bidai ko haramureno yala ciden fana ka kosuma ka ala kosuma ka ciden fana ka tare wani ciden ka shira abo fana balewa an ba fo min ala kosuma an to bale min ciden ka shira kalaniye an to bale bal nuhabbijahu ambo ni mo yo oke o kada nyede wa inma nawnaw aw nye mumbali taqshis zalika bi yawmi fi sanati min khair muqassas min ye ka alaka kosuma ka kere san kono ni su kele min ye ciden ka sira kalale ka kere san kono ni ewa su kelen kono kalo kelen kono ka kere fondo kere ko faraka anye ninde ko anye ninde bali mais wakati ika ala kosuma wakati kere tala ima wakati sigala ima sanyele ma sigala ima kalo sigala ika ciden ka sira fo ima wakati sigala ima sanyele ma sigala amma blo contrôle de aw ya ka ala kosuma kere yani sanyele ma minye
ka ciden ka sira kere kere ni sanyele man ni su kele min fetiliye anyo de bali anko de te ni durna asubhatu sadisa ukasubuha worona qalu innal ladina yahtafiluna bi mawlid rasul sallallahu alaihi wasallam hum aktharul muslimina wal mani'una lidhalika inma huwa qillatu ukasubuha nukadilla do munye subha do munye ko jiya kono ko mugo hake min be mawludi ke ka fete ko de kacha kateme mugo munum ba bali ko mugo munum be mawludi ke ri bali ulu ye jama fitini ulu ka dogo ko min be mawludi ke ko ulu de kacha ambu jabin ninna inna li haqqa la yurafu bi kasrati al fa'ilina lahu amba fuye ko ciyete do ko ewa ake baga kacha ciyete do ni woye wala bi qillatihim ciyate do fana ko ake baga ka dogo wa inma yurafu bid dalil wal qur'an tuhaddisu an al kasra amba fu ya mbu jabi ni yorola no ko mo chama mimbe mawludi ko de kacha mumbe mawludi bali o ka dogo amba fu ye ciyate do ni jama keliye ciyate do ko al jama ka dogo ciyabe do ni delela de qur'ana yere ye jama yere la boshide alako qur'ana ko won tuti aksara min fil ardi yudilluka an sabilillah akoni tugura dugu kuno mugo chama nyere ko bi fili ka bola kasirala ala yere do fo chama ben nin fo chama ben nin ke alako ni tuguro la de ibe fili yere de alako inna kathira min alqulatai la yubghi ba'duhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum alako mu'mini baranyuma kala ko ka dogo وما أكثر الناس ولو هرستا بمؤمنين على كل شيء ما مو تامن تك مؤمنين ده هرني أيه كانوا ده وغالين من إبارية سكور على كل على كجونا مم بك بركة دابه كتشنياكا على كل كدوم دم بامبو جابين يرولا كوت يوا تشنياتي دوني جما كليه تشنيابي دوني دريلا ده هرني جيا فانتناني بيه مولدي كافته tanki ate qur'ana kono te hadisa kono sebo ma ko galon fi kiri bidiya ko kone har na yasur mo kelen de ba contrôle jinya beka ke ne mo kelen de ba contrôle mo kelen de ba bali mo kelen ta de cinyai abdullah ibn masud ko al haqq ma wafaqa al jama'ata ma wafaqa al haqq walau kunta wahdaka ako cinyai de nimbe na sababa ma har ni kelen baka donc anyo fana jabi ni yorola ni nye subuha woro nay subuha woro fulanna uko ko ibuli jajari ko aya fo ko mum nyato ku lube maulidi ke ko abu lahabi ko tumama abu lahabi sara ko abe jahannaba kono ko abu lahabi ka somugo do sigora abu lahabi la ko aya yeshi no la be jahannaba kono ko akalla halatun ka jugo ko so be jahannaba kono akwa abu lahabi ma ko akera chokodi ko abu labi ko depine koni bora aw fe kanaya nte herala fo tenendo aya bolon koni dugumala yirate bolon koni dugumala woni min fule ninye tenendo jido boni kono ba muga nde lafiya o de la doni o kunye munye tuma mi chide mbangena nka de muso suwe bata abonito nana ka fonye ka chide mbangeli fonye nya horonya ewa o kera sababu tenendo mbolon koni bammi fuleni nya dugumala jido bebe mba muga ndel lafiya drone la bo ko abu lahabi fule ko ni kafiri de ko alen ni sonjane ciden ka wolo doye bo ko abu lahabi kafiri lama ko fure kan no ya soro jannaba kono ko ala be jannaba yalla katan no ya aleka ko tenendo ko muslamin ni maulidi ke ko de te baraji sorowa amba fu yenni yorola folo ka fo aye abu lahab kala jaba figali min fo la yire yogalem tigaya ala ko qur'ana la wala yukhaffafu anhum al'ajab wala hum yunjaruna ala ko jahannaba de janga kata te figayuka ndemma kono ni ku yefana ku kalafiya o fora aya kono abe qur'ana kono kafiri na ye bara nyuma minke kafiri be saraka bara nyuma na jere kono mella gara sarate kafiri aka bara nyuma la wa qadimuna ila ma amilu min amali fajalna haba'an mansura
alako kafiru yomani kama do ni beta kafiru ka barala mba beke gongo de kachari sarate kafiri lagara janko abula binafo ko ale ni sonja minke ni tiden ka wole ko ale sarasoro la jannaba sarate kafiri lagara abdullah ibn judu'an sinji tugula de do abe hinne abe fantaw lado tume ma sara kafira ka amba ishe tuye tiden nyininka ako abdullah ibn judu'an sinji tugula tundo abe hinna koso abe hinna fantaw be finance make o ba na falla garaba tiden kolla lamu yaqulu yawman rabbi aghfir li qatayati yawm ad-din ako hari donkele amadele kafo ko alan ka junubo ya fu yawmal qiyamah do mana amalli man asara kafira de ka atumbe sinji tugu baranya te foy nyama lagara ewa ambo jabini ni ajabu do ye munye ko abu lahabi ko hadisai nyire ye murassalu de hadisa sahalente hadisa min nana kabul hikbaka qisa info kan ni sogo info hadisu murassalu hadisi sahalente kele fulanna uko abu lahabi hadisan na tugo la ukaka somo min sugura la somo imado hadisan na tugo do de bafo qisa na tugo do de bafo ko abbasu fana be sugula wakati ma yasra abbasu fana te silamai min ye silamai hari silama ka sogo ni nabi nyuma ute hari silama ka sogo silamiyata jate ka ke sariyawo janko ni mugo mi sugura ka to kafiriyala ni nye kibariya fo ye fana sogo ina fana kafiri de fana ka kuma temino ya dula bi janna bakono min ko aye sogo illa kalanye o nye do lente kele hari min ko sogo nyura na nya dora aye sogo nye ka to kafira de la hari silama ka sogo jate taka ni nabi yima uteo janka kafiri ka sogo min ko ale sogo min fana ye walla kalilike ko ale janga katabe no yale ka wo fana kafiri de janna bakono nin kuma ube minawa nunu nyen galonye ni subuha fana sagi choko fulay de late nin fana koro qisa salente qisa sabatilente qur'ana bagalon tige ya ci de ka hadisa salim bagalon tige la agalon tige ya minya subhatu samina uka subha wolon fulana ha segina jazakumullahu khair ka subha segina ko ci den sunnatene ko ya nyininka ko tenen don ngolola odela nchira odela kurana jignin ka odela ko ola ciden ka wolo do ko dongan sante ko mi filibantu do ba fo jamana kono chogome ko dongan sante bo amba fo ni ko ibe ciden de la dege ni ete ko kura kelila ite bilia kelila ite filibanti kelila ciden ye tenende su munna ite tenente su sankuru kara dogoku tenemba kono ciden tumbe tenene alamsa de su munna tenentene ete su alamsa ikasu tanke nibe ciden de ladege nibe mugo ladege aye ko fo chogome aye ko ke chogome ako chogola ke ni ako dogal sante ko ciden ko wolola tene ciden sunna de amma mugo fara nyon kama fete kama wajuli ke a sunna de e fona kasu tenentene o de ye ciden ladege ne ebe sanyele ma fete minka ciden nyoka kasoro Kurana yire kono alama ciden yire ka wolo don yire ke domba ye mugoka ka ken nema ye anka ala be ciden ka nema fo Kurana kono ha waya ka ciden ya donde wolo dento ciden be wolo domi aya suru ciden ta ya suru nabi nyumateo ciden cira nchihe ode ye karamani bonya ciden ma ciden cira domi ni tuntun kanka fete ciden ka kibariala a cidon de kanka fete ala yiredo fo qur'ana kono laqad manna Allahu 'alal mu'minina id basa fihim ar-rasula min anfusihim ala ifondan sirake mu'minu tumemi ayi ciden ciwula kabu yirela huwa alladhi basa fil ummiyina rasula o bena nyefe o jabu bina nefe nyini ewa subhawrela donc tene ciden sunna tene de e fana kasu tene me ciden ma fete kede arabil awwal tani fulana cide mo fete ke ko ale wolola de cide ne tenende su e fana kadda cide nyake chogo mita wala ikatene su e pi mo munum be su ani maulidi fete fana qiyasu ku bila nyon koro doni ke ba ko al qiyasu mal farid wa huwa qiyasun batinu su lesiri bola sariyala kasu o sabati lembe sariyala lesiri bola sariyala maulidi lesiri to wala sariyala lesiri be minna sariyala ani lesiri to minna sariyala ulu be se ka bila nyon koro doni ke ba ko niye ko compare nyogona
ko munu ni difference bunu ñogonce farahu hum bunu ñogonce ko o ye qiyasu tiñalende o ye qiyasu min ke ya qiyasu tiñalende do katene su ko yibo ni mawlidi fetili ke kelenye ko o beye ciden ka woloni fetile tenen suni salayala lesirila sariyala donc derila be sunna sunye sariya de silamia sariya kono mais mawlidi te sariya silamia sariya kono nonu te se ka bila ñogon koro ba fo ninde ma ko qiyasum batilo ni subha segina jabwe asubhatu tashi'atu aka subha konontonna ko ewani ala ye nema keka ko ikanka o nema barkada ko ewa ciden ka wololi ko nema de dongan sante ko an kan ko fetide ka ala barkada ka ciden ka nema barkada ko parce que ciden yire nale madina ko ayi yahudiya usroku be asura asu jom minatanna ko ciden ko munnabe nisu ko ninye domba de nindo inde ala ye musa na ka jama kisi ka firawna ka jama halaki musa ya su an fana ba su ka barkada ala ko ciden ko seba mu an ni musa bunyale katemauka ko ciden ya su ayi seba nyamariya ko su kaso bo ko min wonni ni ciden fana ka wolu don fete ko don ko bashi to fana law ya ala barkada de ambo fana jabi kafo نقول سهو أن النعم تستوجب الشكر عليه أم بافو كافو نيما مغو كانك بركة دادره مغو كانك نيما بركة دادره كله إبو فلنا ميني بنا مغو كالا نيما بركة دا وطوبنا unu ye cide ka yahudi summi fo ko ako e wa ni musa kaka cide de sayra li kelay cide ne asura tansu tomi ka ke barka dai ko an ni musa kaka ale de sariyani kelaye yala aya aka wolo don fana fete fanye kwanka kala barka da donyewa amo fo an tese ko ke ale de sariyani kelaye ayem min ke sariyaye o de be ke sariyaye amma min ke sariyaye an tese ko ke sariyaye kele bon fulana nema kanka barka da ne ciden kan nema ambo jabi ciden ka ewa wolo don ana a cidenya don juman nema banka ala ye juman ke nema aka cidenya don nambe nema barkada na ya soro delila be nambe nema barkada ciden ka cidenya don le do awolo donte parce que ala yere ye ciden ka lewa cido aka cidenya ayode jatan kan nema akon laqad manna Allahu alal mu'minina iji basa fihim rasula min anfusihim ko ala ye fonnan shiriya ke mu'minu ye tuma mi aye ciden chula kabu yerela amma fo cimenu iji wulida fihim rasulullah ana ma ko lay fonnon shirake mu'mine tuma mi ciden wololula akwai fonnon shirake mu'mine tuma mi aye ciden ci kabu yerela ala ma wolodon ne ma fonyo janko na fo kanko barkata nema kanka barkata ke ni ala ye nema min fonye kanka barkado de be barkada ciden ka wolodo ala ma fonye ko nema do kanka barkada aya ciden donde fo anana ayawre kono huwa alladhi basa fil ummiyina ar-rasula minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma ni aya fanala alay ciden ka ciden ya donde jatanga nemay awa ciden doronte de ciden cide cira manto ma alayu cid ka cili ayude jate nemay o ka wolodo ama jate nemay kana an-nasu ummatan wahidatan fa basa Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munjirin ana ko wa hada maden betu ni jama kulu kelende anan nanan nabi nyimo uci o kake misonja baga o kake baga balika ama fo la nabi nyimo wolo uci ni de fura wala qad basina fi kulli ummati rasula an ibudu Allah wa yastanibu at-taghut alakum manto be ne ciden chula o kala kelim to batu ko yire krosi fulanka fo yama o ka cidenya donde jatera ko ken nemay donc ciden wolodo ala mo o kanka nemay mbalimam janko annafo ko ambo barkada ko anka ciden wole danka barkada ni subha fona sagi to fure ni dombe se ka barkada ciden ka dona o ya ka ciden yade wolodonte abe wolodon mere ciden tunte imay hari ciden wolodo atarugo donente kuma kononto de bala ciden ka wolodo ibnu mubarak kafuri tarugo tigi muhaqiquna yire min sabati ko arabil awwala kononto na de ciden wolola tani fulanate ne tankaniya be bolo tuma mi ciden kera ciden aka fatu do matunu mogolaw o kera arabi uswa al awwala tani fulana de la aw fule ka ciden ka fatu de fete
awololi don yere donnente adonna kalo yoro men o yere donnente taru tigu boro dankaniya be min ka fatura nin kalo tani fulana aw fule ka ciren ka faturu de fete aka wololi te donc subha munu mu ulu nana kitabu kono o yenni subha nununde kitabu juma kitabu rasailu ndela ka kitabu fo kala ndewnya ka caya me desara kaso dijo fula de do arrasailu fi hukm al-ihtifal bi mawlid an-nabawi nin kitabu dijo fula doni ke baga nyuma temena na ye irisala min bila kara dum min ke mawlid ka kuma min kaka o ye ulu de faranyon ka nin kitabu kono mfune ka kuma munun fo kitabu dijo fula na keme kononto ani muga ani wolon fula kata keme kononto ani bisaba ni saba u be nin kuma fo olu de la o kofi abena khulasa fo men na ya soro wakati mashe ni subuha munun bimbolo kitabu kono nyode fo ku jabu ku teleya jaman munun fana sigilendo o bake ka kunkolo nyagambini subuha munun mi minde mimbolo ika nyinenka ni ala yandoni kalanka jabi fo ito bolo o ka dilino be kono masali baitul ankabut subuha bubura be komi ewa dalindala kadale de lasti do senta sikoro kam masal baitul ankabut do sentu kadde lawkoro aha wa alaikum wakati bana militita abeka ke mawlidi subuha ka kana nyin kan wore ke wakati tambulo te usukura zakallahu khaira ko cire nyenyo nyame bi woro ani saba faga ko oyashi hake samu sam maulidi nyame kele amba funni maggalon fin kirikiri cire nyame keme de faga ni ali de jendo ali ni nyame nunun bora ye mani de hadiya ude do hadiya uma faga madina yere de hadiya ude do cire ndo ali jende do uye inqiranu minke uka hadiya cire nye bi woro ni saba ewa kantige abolo segena aye murudi alima kemento aliya kantige cire nye bi saba ewa bi woro ni saba min kanto kera cire ka maududu ya aliya to min kantigo fana ci awle ka maududu fana feti de har yau de do Jabir ibn Abdullah ka hadisa de benninka Buhari ni Muslim ka hadisa ja hadisa min be ciden ka hidu laba ka kobbe fo aye nyame kemen wele ko hadiya de amu wele ko nyame be ko mawlidi nyame uma fo law hadiya de fora e pour uma faga arabi awala tani fulana nyame nunu ma faga wala de aw be fete ka arabi awala tani fulana nyame nunu fagara saliba donde nyame nunu fagara u kan sogora minna saliba kalo tanna saliba donde nyame nunu kan sogora uma sogo arabil awal wotani fulana ma sogo wala de usogora makka de ewa mewa hadiya ka kantige yorola hadisa ye hadiya de fuka fana hadisa ma fo mo ciye ko ciden ka mawlidi nyame ude o yin galonde ka fendo qiyasu kabira fendo ka kasurte ko kelewne bon minye ka sekela udo qur'ana kono o bafo odema ko ali wasailu al murassala dina ka masalaha be minna qur'ana ajigina minye aka sekela wuye anu be nyogon fe me munu ma saga ka yasoro nu yire arabu de unu ma hatage ka sekela nunun kala pasigu budo kaba qur'ana sekela ube yede arabu kanna sekela ubala de me ajigna munu ka sebo ulu be arabu de unu ma hatagiya u ka sekela kala ulu be se ka kala an atogola ana ka sekela hari na tala pasigu nu ka kandero tumo mi hajjaji bunu yusuf nana ayasoro faraya do farafin tama bake kado dina kono wute arabu do to arabu kando ali arabu de abe sekela nunundo ayu kala qur'ana ni jigina de
mais comme olu yere arabu ya amajare ulu ku kala ulu budo kaba hajjaji ye arabu de abado numu kala mun kuma sera kado dina kono ute arabu ye ute se ka qur'ana kala kalancogo nyimana tanku ma kala ayu kala wote bidaye de wuyide sira de ye islamiya ko wajibi te se ka timmeni ni min maka fana be ke wajibi qur'ana kalancogo te se ka ke ake cogo la bara nutu mode ke donc akeli keru ka wajibi uyake ani min te dina kono mawlidi ka do kono te ko keleje ah bon koni ye bida fo u b'a fɔ micro bida de don e ka mantoro yɛrɛ bida ye fɔlɔ e ka lupu yɛrɛ bida ye fɔlɔ ventilateur ye bida ye fɔlɔ an b'a f'u ye al asl fil ibadati at-tawaqquf ad-din tawqifiyya wal asl fil ashiya'i al-hillu an bi qaida do fo min ye dina koni bato koye lesiri la kana fuyi de ke ni de lati bolo qur'ana ni hadisala ani sebo ka kuma dina ko kana fuyi ke ni de lati bolo o de ba kala gadare kono ama kala ka famu ka baraka naire wala yahillu lahu an yafala filan hatta ya'lama hukm Allah fi la gadare tiki ko funna fenye bato ni baraji ni de akwa te daga silama la ka fuyi ke wala fo delila ka sori bolo qur'ana ni hadisa ikala ka kiri dola ni mala ka kiri dola kana kede donc tumami dina ko la ala ko al yawma akmaltu lakum dinakum ko bito nyaka dina dafa awye imam na maliki ko ni aya jigito man lam yakunu yawma yiji dina falan yakuna al yawma dina imam na maliki ko ni aya jigito ciden ka ka hijul labana arafa ko fi mo fentunte dina la ko bi wote se ka ke dina aya jigito mawdude tumbe dina lawa ودياتو ني آية سرهولا ني آية توصيل المالكي كون من حدث في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد جامع أن محمد قد خان رسالة مالكي كون مغو يكو قرادو دينا كونو بدعة ايو دو دينا كونو يرسا غيرا كافو كون ني بدعة نيمان دي اكو اي يرا كابا يكو تشيدي ني جامفانتي دي ko pasque ya ira mawlidu fana fule baraji be sura la dina de do ci de ma fo mo ye ama ka me mo nyamra nay ay mo jamfa e de beno ira mo la sa ko bato do ku ka ke dina da faro dina be da fa dom me mawlidi tunte a dina tawqifiya dina fana kana fuyi ke ni de lati bolo jinya ko mo fule ni nye tumami ala tumbe jinya kan nemo jate suratul nahl kono aqul khayra wal bighala wal khayra wal hamira wal bighala litrikabuha wajinatu wa yatluqu ma la ta'lamun wal khayla wal hamira wal bighala litrikabuha wajinata wa yatluqu ma la ta'lamun wal khayra wal bighala wal hamira litrikabuha wajinatan ويبلغ ما لا تعلمون تمامي جيا كم مشرو على بوجاته أقول نه على يسوع داوية نه فلي باد داوية نه فلي داوية برو أكيد لنونو كوكا كوما مشريه ne hari bijiya kan nema wala ni ala bina fewndo dawte mindo ko fora suratin halikun dina yuro ala ko dafara me jiya masirna nema yuro ko hari bimbina fewndate mindo awa suratul baqara kono huwa alladhi khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'a ala de masai nema be sankabolo fula nema be dugukolo ala ya dawa hadama de nyede nema yura lakum nema be dara nyede huwa alladhi sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'a minhu ayawrela fumma fumbe sankabolo fula la damfila nduma ko loro fana ne ala ya be kolo awye donc jiya ka do fewna mi fewna masiri fewna ne mawla lisrila adagari kake misali la ni mugo min nana ne mantoro sura tegela nya sura be kuma mikro la ngo karasa mikro ye bidede mantoro ye bidede mikro haram mantoro haram wera ale min baki ka kuma mikro la abi ni mantoro ba tegela ata ale ka direla natide parce que ala ya daga le yede ne min ko mikro haram wera ne min ko mantoro haram wera fulli de kanani della ni qur'ani hadisa kono min ba yira ko haram wera no delela timbolo nka bila ka ta daga rayi de lesirila me dina kola am fule mawlidi ko minna ni ne ko karasa ibe min ke mawlidi no fule bidade do min ko bidado atenne kan ne ka delela nati de
emin ko ebe maulidi fete ebe dena ni delila qur'ana ni hadisala ani sebo ka kuma ni della soro li bolo e ka mawdu bora bidayala ni della ma soro bolo bidiya do donc jiya ko ani dina ko te kala nyade dina ko de dafara jiya nema ma dafa nunu ne nema de wute bila nyogon koro de o da to ciden de lakana madina aya soro ubeta yele tamaro cheka ka kantige nu jigna ubeta uka tamaro ewa musulman ka sirala tamaro be denke nu umake tamaro te denke ciden ni soro madinu benninke mo do bi tamaro na uko be kare boro be kare ciden ko yen to hari naman ninke ne ala ya Allah tige ko tamaro be denke me ciden te tamaro barado sankele uya toy ciden ku katto uya toy atoli o sai na tamaro shima denke hari tamaro munye denke umanye awa ciden ku antum a'lam bi amri dunyakum aka yire ka jiya ko ayire de bodo atumbe min ka tamaro la aya ko be sehi muslimu kon donc mimbe mawludi ni eko bidiado ale beta ventilateur fo abele beta micro fo amakala yire jahili de do jahili amakara shogul islam teme ko nin qaida fula de be dina ko al aslu fi dini tawqifiyya al aslu fi al ashiya al hillu dina ko kana fude ke ni dellati bolo me dina ko daga hada madenya fu tesika haramu ni dellate ni difference de be nonu nyogonje subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk alhamdulillahi alwahid alqahhar يخلق ما يشاء ويختار والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن بهم استنى واقتدى إلى يوم الحشر إلى دار القرار أما بعد عباد الله إخوة الإسلام الله جل جلاله بحكمته وعلمه يختار ما يشاء من مخلوقاته ويصطفيه من الملائكة ومن الناس ومن الأماكن ومن الأزمان وهذا اليوم الذي أنتم فيه يوم الجمعة يوم اختاره الله على سائر أيام الأسبوع ومع تكرار أدائنا لصلاة الجمعة حري بنا بين الفينة والأخرى أن نتذاكر حول فضل وأحكام الجمعة حتى لا تكون أعمالنا كالعادات وفي ضوء ذلك نقف وقفات مع فضل هذا